Ok, an balimaw aw ni sɔgɔma. Collectif Biton tɔgɔ la an bɛna ni video kunkurunin kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ka militanw ye Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan. Crise socio-politique min bɛ jamana kɔnɔ bi n'o ye politique sira kan, gɛlɛya minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ani mouvement du 5 juin rassemblement des forces patriotiques ni ɲɔgɔn cɛ. Collectif Biton yɛrɛ ye signataire ye n'o ye mouvement du 5 juin RFP cɛden don. Anw ye mouvement ye minnu b'a kɔnɔ bi. Mais ni vidéo ye an b'a kɛla collectif de tɔgɔ la, collectif Biton tɔgɔ la ka ɲɛsin an ka militants ma. Vu les dernières évolutions de la situation, n'o ye mémorandum min kɛra point de presse la o don na, ni mɔgɔ min ye mémorandum ni kɔnɔkumaw ta k'a lajɛ ka sanga ni collectif Biton président ye Monsieur Sega Diarra a ka vidéo tɛmɛnenw na par rapport à la solution de sortie de crise. Au vidéo nous on avait demandé de mettre en lieu et place de l'Assemblée nationale une assemblée constituante qui va procéder à la relecture des textes, une large consultation au Mali profond. Donc, en tout cas, il y a quelqu'un de faux. Printemps arabe kɛra yɔrɔ minnu na o y'u ka texte solide labɛn cogoya minnu na. Donc, le président Sega Diarra a fait le parcours dans le monde entier à travers c'est-à-dire les différents pays minnu tɛmɛna ni gɛlɛya minnu kan u ye solution minnu sɔrɔ u ka gɛlɛyaw la. Donc, raison pour laquelle on avait proposé. Au début, c'était pas facile, donc ma famille, en échange avec le président du EMK, notamment M. Chekmar Sissoko. Bon, comme jamana tɛ se ka basigi, jamana tɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔ, basigi juma fagaliba minnu bɛ jamana kɔnɔ, basigibaliya minnu bɛ jamana kɔnɔ, mara cɛjugu minnu bɛ jamana kɔnɔ, jamana nafolo donko juguya minnu bɛ jamana kɔnɔ, olu si tɛ se ka bɔ yen tant que an ma sariya ɲɛnɛmaw sɔrɔ minnu bɛ se ka sɛmɛ ni nin ko ninnu kɛlɛ ye ka kan ni jamana yɛrɛ tagabolo ɲuman ye. Donc, collectif Biton tɔgɔ la an ko an b'an yɛrɛ ye ni mémorandum kɔnɔ. Mémorandum min an b'a jigiya président de la république ka faamu cogo ɲuman na. Mais ka sanga ni vidéo minnu ni kibaruya minnu bɔra n'o ye le très respecté l'imam Mahmoud Diko qui est l'autorité morale du M5 RFP a ka kumaɲɔgɔnyaw ye n'o ye famille fondatrice mɔgɔw ka yɔrɔ ye. Donc, a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɔra Nouakchott wagati min na a ye kumakan minnu fɔ ani Mahmoud Diko ka rencontre la n'o de ye poste ministériel dilen Mahmoud Diko ma a ka bɔ M5 RFP kɔnɔ. Anw b'a fɔ k'a fɔ ni hakilina ninnu nin ye hakilinaw ye peut-être jamana ɲɛmɔgɔ u bɛ nin tagabolo de kan dans les différentes gestions des crises précédentes ou bien une proposition de nous peut-être si on peut se permettre, c'est une supposition, mais il be ka waleya minnu kɛ i ka kumakan bɛ sanga ni ka kokɔrɔ tɛmɛnen dɔw gestion de. Donc ni minnu wulila ka fɛn ni proposition de b'u ye ninnu an tɛ se ka jamana solide sɔrɔ. On ne peut pas être une nation forte
ni hakilina ninnu ye, raison pour laquelle le message a ye hakilina caman de di anw ma, ka miirina caman de di anw ma, k'a yira an na tuguni une fois de plus k'an ka jamana bɛ tagabolo min na, vraiment le pays va très mal, le pays va très mal. Donc pour accéder au poste ministériel, c'est des propositions comme ça, et à chaque mouvement les leaders peut-être il va y avoir comme ce qu'on est en train de voir aujourd'hui avec le COFOD. Bon, on peut se dire que jamana tise ka mara ni cogoya ninnu na, et puis an bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye a ka nin ko in faamu cogo ɲuman na, nɔgɔya ka kɛ jamana mara cogoyaw la pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na. O kɔfɛ ni faamu cogo ɲuman ma sɔrɔ nin na, an bɛ se ka min fɔ n'o ye collectif Biton tɔgɔ la, o de ye an ka militants bɛ fan o fan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. N'i ye jɛkulu ta k'a lajɛ bi, mɔgɔ minnu degunnen bɛ jamana kɔnɔ o de ka ca mɔgɔ minnu bɛ yen minnu degunnen tɛ. Donc o ye fɛn ye fɛn min a tɛ se ka bɛn jamana kɔnɔ. Jamana mara bɛ kɛ de pour que ka jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ cogo min, mais ni jamana mɔgɔ degunnen cayara ka tɛmɛ jamana mɔgɔ lafiyalenw kan, o de kama bɛɛ da bɛ file min na n'o ye président ka walan sɛmɛ, ka sanga ni an ka médiateur minnu da donna an ka Mali kuma la n'o ye CEDEAO ye, olu ye proposition minnu kɛ ani M5 ye concession minnu kɛ ka ɲɛsin président de la République ma suite à des médiations faites par-ci et par-là. Je pense que le président doit avoir le courage d'accepter ces mémorandums pour l'apaisement de la situation. Et ensuite, an bɛ min fɛnɛ fɔ funankɛninw n'o ye sifin minnu bɛ yen minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ tɔnw kɔnɔ ka daminɛ MDP la n'o ye Mouvement démocratique populaire ye, ka na EMK la, ka na CSTM ni CDTM ni FSD ni a ɲɔgɔnnaw la. On sait que Malien bɛ ka anw bɛ fɛn min aspirer an ka jamana na bi, o ye changement de ye. O ye changement de ye an ka jamana mara cogoyaw la. Et on met mise en garde min kɛ ceux qui ont cheminé avec le président de la République pour la gestion, c'est-à-dire des 10 ans du pouvoir. Le président qui a mandat terminé 7 ans du pouvoir plutôt. On sait que les Maliens, ils ont montré leurs limites. Ils ont occupé des postes de responsabilité. Aujourd'hui, ils se sont ressaisis qu'a fera du mouvement Nononkan. Et on fait une mise en garde pour que au moment où nous avons se ka ɲɛfɛla ta tuguni ka na an segin an ka système kɔrɔ kɔnɔna na, système min kɛra sababu ye ka jamana dafiri ni ka jamana firi a disi kan, ni a bɛ wuli ni wuli cogoya, ni jamana dɛsɛlen bɛ ka wuli ka jɔ fo ka taa a yɛrɛ sɔrɔ dans le concert des nations. An b'o mise en garde kɛ k'a fɔ qu'on est vigilant, on est en train de suivre l'évolution de très près et on ne va pas accéder que le pouvoir soit un pouvoir de partage du gâteau. Donc an b'o yɔrɔw fɔ a la k'a yira Malien bɛɛ lajɛlen na, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an tɛ se ka bɔ nin kuma in na ni an ma tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka Mali kɔnɔ sɔrɔsi minnu binna jamana in kumabɔli la ani population minnu tanyana ka sababuya kɛ binganikɛlaw taara bin u kan. Et vraiment la situation elle est dramatique. Vraiment nous sommes écœurés de voir malgré les multiples déplacés qui ont accepté la souffrance qu'a tout ou ce qui est là.
olu minnu tora u sigiyɔrɔ la u bɛ balo cogoya min na n'o ye sɛnɛ ye ka t'u sɔrɔ foro kɔnɔ ka taa bi u kan vraiment dusukasiko dan bɛɛ lajɛlen don kamanaganko dan bɛɛ lajɛlen don an tɛ se ka bɔ kuma na n'an ma tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma o kɔfɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an b'a f'u ɲɛna diinɛ ye tagabolo de ye tagabolo min sigilen bɛ bɛn kɔnɔ tagabolo min sigilen bɛ kodɔn kɔnɔ tagabolo min bɛ mɔgɔw wele ka na sabali ma ani muɲu ma les leaders religieux an bɛ ka caman ka agitation ye mɔgɔw bɛ ka agiter ka sababuya kɛ prise de position ye diinɛ sensibilité ka bon kosɛbɛ an bɛ ala deli ala ka jamana in kisi diinɛ kɛlɛ ma mais tous les ingrédients sont là pour que nin ko ninnu a bɛ se ka dégénérer cogoya min na mais an b'a ɲini ala fɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ le Mali est un pays laïque n'o ye diinɛ bɛɛ bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ mais an ɲɛ b'a la diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ ka prise de position minnu ta dɔw ta ye jamana ko ye dɔw ta ye yɛrɛdaba ko ye mais an tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ nin kɛnɛ in kan mais on les met en garde k'a ɲɛf'u ɲɛna u ka diinɛ bɛ sabali de ɲini u ka sabali u ka jamana in lajɛ u ka sabali u kana diinɛ ko ni diinɛ miirina hakilina minnu b'olu la n'o y'u ka adeptes ye k'olu bila ko ɲɛfɛ n'o ko bɛ se ka taa kɛ sababu ye ka na jamana bila gɛlɛya wɛrɛ kɔnɔ tuguni an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ an dɛsɛlen don ka bɔ o gɛlɛyaw la donc an bɛ welewele da diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ye u k'a lajɛ u ka segin u kɔ komi an ka CEDEAO faso hɛrɛ o président delila ka welewelema da a ye welewelema da ko min na bi l'histoire lui donne raison anw ka jamana faamuyali cogoya n'o ye collectif Bitɔn ka jamana faamuyali cogoya ye o tɛ k'a fɔ an bɛ taa mɔgɔ dɔ ta bi k'a fɔ an bɛ non an tɛ don guerre partisane na mais aujourd'hui l'histoire donne raison à Zumana Sako l'histoire lui donne raison an ma fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ da tɛ don jamana ko la mais ka se fo nin niveau ma an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ de la k'a fɔ ko olu kan ka kɛ arbitre de mais ni arbitre nana position ta ka kɛ joueur de champ ye sur le terrain je pense que anti-jeu minnu bɛ kɛ il ne pourra plus siffler a tɛ se ka o anti-jeu bali mais on leur demande plus de retenue pour l'intérêt de la nation et pour l'intérêt du peuple malien u ka lajɛ ale bi u ka fɛɛrɛ kɛ parce que n'i ye kumakan ninnu lamɛn a bɛ fitinɛ peut-être u b'a faamu k'a fɔ tasuma donni de bilabila sen kan donc nin tun ye welekan ye ka ɲɛsin jamana tagabolo ma jamana tagabolo ka da diinɛ ɲɛmɔgɔw ka ko kan ka da gɛlɛya kan politiki sira kan ani jamana yɛrɛ mara cogoya ani gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ collectif Bitɔn tɔgɔ la on fait un appel solennel au président de la République de voir ce mémorandum et dans quelles conditions la mise en œuvre peut être une issue favorable par rapport à la sortie de crise. Donc au cas là, nous sommes jeunes. Le Mali est majoritairement jeune et on n'a pas d'autres pays ni jamana inte. Donc jamana bɛ se ka lafiya cogo min na, jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na, jeunesse n'o ye denmisɛnninw ye n'o ye sifinw ye jamana bɛ se ka siniɲɛsigi ɲuman sɔrɔ olu ye cogo min na. Donc u k'o lajɛ et mettre l'intérêt national au-dessus de l'intérêt partisan. Donc nin tun y'an ka welekan ye ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka faamu cogo ɲuman na ani an ka militant bɛɛ lajɛlen ma n'o ye collectif Bitɔn ye
hakɛto k'a kan salala mahamadu